TV Anwar filɛbagaw foli ni tanu an b'o lase aw ma bi sigiridonya ba in na an b'a yira aw la k'a fɔ tile kunnafoni kɛnɛ ni y'o kɛnɛ sigili bakurubaw filɛ kunu an ka jamana i b'a ye k'a fɔ an nana nin don in ɲɛnamaya don minnu sigilen don sen kan walasa ka se ka kalan sabati a ko tun kalifalen don an ka jamana ɲɛmaa muso la Madame Keita Aminata Mayiga. Alassane Bala Sankade ale de sugandira ka kɛ Burkina Faso u ka bulonba ɲɛmaa ye wasadenw de ye danaya d'a kan kunu. A ka ca ni maa 290 ɲɔgɔnna ye n'o ye Rohingaw ye n'o ye siya ye ka bɔ i b'a ye k'a fɔ o donna ka na bi la minnu donna Bangladesh jamana kɔnɔ u bɛ ka boli binani wale minnu bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ Birmanie. Kunu an ka jamana nana don ɲɛnamaya don minnu n'o bɛ tali kɛ u ye don minnu sigi diɲɛ kɔnɔ kalanko taasira fɛ a ko tun kalifalen don an ka jamana ɲɛmaa musoman n'o ye Madame Keita Aminata Mayiga ye a kɛw kɛra cogo min na an ka jɛ k'a lajɛ. Ɲinan u ye kumasen mun ta sigi kan ka kɛ kuma mun kan o ye kalan ye kalan mun bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ numérique sanfɛ a ko tun kalifalen don an ka jamana ɲɛmaa muso ma Madame Keita Aminata Mayiga Mali gouvernement bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan ani kalanko tɛ fɔ maa minnu kɔ a bɛɛ bɛnn'a kan k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ kalanko sira fɛ maa minnu n'olu kalannen don a ka dɔgɔ kosɛbɛ kɛmɛ sara la 32 ana a nɔkan 5 o de senfɛ an ka gouvernement n'an dɛmɛbagaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔ boloda fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ walasa dɔ ka se ka fara maa kalannenw kan an ka jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ n'i ye nin ko in kɛnɛ ta k'a lajɛ maa caman bɛ olu kɔni kelen don k'u sen don walasa kalanko bɛ se ka yiriwa o maa kalannenw na olu yɛrɛ nana i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn dɔ sɔrɔ ka bɔ minisiri fan fɛ minisiri minnu tun bɛ a kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaa muso a nana layidu ta k'a fɔ an ka jamana an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ko k'a sababu kɛ numérique ye an bɛna wulikajɔ kɛ walasa maa caman ka se ka kalan an ka jamana kɔnɔ n'i ye diɲɛ ta k'a lajɛ a yiralen don k'a fɔ maakɔrɔbalenw na maa 750,000 olu de bɛ yen minnu ma kalan u tɛ se ka fɛn kalan wa u tɛ se k'a sɛbɛn fana o fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ denmisɛn 1,264,000 olu de ma taa kalanso la. Maa minnu sugandira u ka jamanaw fɛ ka kɛ u ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye an ka faba kɔnɔ Bamako a maa ninnu u nalen u taara n'u ka sɛbɛn ka t'o di an ka jamana ɲɛmaa ma fo Kuluba a maa ninnu na i b'a ye k'a fɔ maa 4 de tun don an ka kunnafoni lajɛ. Maa 4 de tun don maa minnu i b'a ye k'a fɔ n'olu nana u ka jamana tɔgɔ la ka kɛ lasigiden ye u nana ka n'a sɛbɛnciya k'a fɔ u ka jamanaw n'an ka jamana an ka jɛ ka halisa ka dɔ fara an ka baaraw kan o de senfɛ maa minnu taara kunu an ka jamana ɲɛmaa jabala la a fɔlɔ o kɛra Nigeria jamanaden n'o ye Kene Washikuru ye ale de fɔlɔ taara maa mun don sɛbɛn mun b'a bolo an kama licence en sciences politiques nin ye ale siɲɛ fɔlɔ de ale ka kɛ lasigiden ye u ka jamana yɛrɛ tɔgɔ la o fana bɔlen kɔfɛ Antonio Midlu n'i y'a ta k'a lajɛ ale de bilara ka na an ka jamana kɔnɔ dirubankaw tɔgɔ la a b'an ka faba kɔnɔ n'o ye Bamako ye maa mun don a yira k'a fɔ a dɔnnen don kosɛbɛ o ni jɛkulu tɔgɔ la ka sababu kɛ a ye wulikajɔ caman kɛ o baaraw la o la mun ye Ghana olu fana ka lasigiden ye i b'a ye k'a fɔ o fana taara n'a ka sɛbɛn ye k'o di an ka jamana ɲɛmaa ma ale tɔgɔ ko Major General Ado Manajo ale ye i b'a ye k'a fɔ maa ye maa mun n'o dɔnnen don kosɛbɛ Libéria jamana kɔnɔ o fana bɔlen kɔfɛ a yira k'a fɔ mun ye Ado ye sɔrɔsi don wa sɔrɔsi mun don maa kalannen fana don o la a yira k'a fɔ o fana bɔlen kɔfɛ mun ye Norvège ye olu ka lasigiden n'o ye Holeya Adria Wudlerland an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale fana nana nin ye ale siɲɛ fɔlɔ de ka kɛ lasigiden ye ale fana y'a ka bataki di an ka jamana ɲɛmaa ma. Alassane Bala Sankade ale de sugandira ka kɛ Burkina Faso olu ka bulonba ɲɛmaa ye sabula u ka bulonba ɲɛmaa mun tun bɛ ala y'u ka kalifa minɛ ala u tɛ kalo u y'a nɔ labila wasadenw olu ye kala ta walasa ka se k'u ka danaya kɛ a kan cogo min na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale de nana i b'a ye k'a fɔ Saliku Jalo nɔ labila an ka kunnafoniw lajɛ.
san 48 ale de nana Burkina Faso u ka wasadenw ka ɲɛma k'o nɔ labila n'o ye Salifu Jalo ye sabula ale tana u tɛ kalo tɛmɛnen maa mun kɛra wasadenw ka ɲɛma ye o ye Alassane Bala Sankade ye ale sugandira wasadenw fɛ kunun wa n'i y'a jateminɛ maa mun y'u kan di a ma maa 400 maa 427 la o la n'i y'a jateminɛ a yira k'a fɔ a ka baara kɔni daminɛra kabiri kunun wa a ka baara kun bɛ cɛ san 2020 n'o bɛ tali kɛ wasadenw olu ka san hakɛ danna wa a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan maa tun don jɛkulu mun bɛ bulonba kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma ko groupe parlementaire o ɲɛmaa dɔ de tun don fanga parti tɔgɔ la n'o ye MPP ani jamana ɲɛmaa de ka sɔrɔ n'o ye Marc Christian Kabore ye a yira k'a fɔ ale bɛ maaw la maa minnu bɔra i b'a ye k'a fɔ parti mun tun bɛ fanga la n'o ye CDP ka na MPP sigi sen kan Sakade n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale sigira wasadenya la sigida mun tɔgɔ la o ye Kajogo ye o kɛra ka bɛn san 2015 ma o ni ka ciden minnu bɛ Libi u kɔni nana yira u ka laseli kɔnɔna la k'a di kunnafonidilaw ma k'a fɔ a ka d'u ye don n'a nataw la u ka segin joona joona ka na Libi jamana kɔnɔ walasa u ka se k'u ka baara kɛ cogo min na sabula u jɔyɔrɔba de bɛ nin jamana in kɔnɔ an k'a lajɛ kabiri mankan wulila Libi jamana kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ jɛkulu minnu sigilen don n'olu taara ka taga baaraw kɛ yen o caman ye jamana bila o jɛkulu la Mani b'o la kunu u ka lasigiden mun bɛ ONU tɔgɔ la ni an k'a ma ko Gassane Salamanle ale nana a yira k'a fɔ ko a ka d'a ye a ka segin ka taa Libi octobre kalo nata kabiri u bɔra Libi a yira k'a fɔ u kɔni taara u dagayɔrɔ kɛ yɔrɔ min o ye Tunis de n'o ye Tunisie faba ye nka sanga ni wagati u bɛ taa Libi ka segin tuguni Salimane a y'a yira Allemagne kunnafonidilaw la kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ n'o ye Die Welt ye a ka jɔrɔnako ani kɛrɛnkɛrɛnla yɛrɛ taamaden minnu bɛ taa nin jamana in kan a y'i da se olu taama k'o ɲɛfɔ a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la nin wagati laban in na ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Libi jamana kɔnɔ kabiri Muammar Kadhafi o bɔnɛra a ni la OTAN fɛ Libi an bɛ don min na i n'a fɔ sisan o kɛlen don kɛlɛyɔrɔ de ye wa jɛkulu caman de bɛ yen n'olu ka baara ye maa minɛ ye ka t'olu feere États-Unis i b'a ye k'a fɔ n'o ye Amérique États-Unis ye u ka yɔrɔ mun bɛ ni an kuma Floride olu kɔni bɛ ka k'u labɛn walasa ni fiɲɛba mun n'o kun dalen don u ka yɔrɔ kan ka se ka fiɲɛ kunbɛn cogo min na duguden bɛɛ kelen don ka wuli k'i jɔ a sen sabara kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan fiɲɛ mun bɛna tɛmɛ an k'a ma ko ouragan Irma an k'a kunnafoniw lajɛ a taji feereyɔrɔw fara jama la de a ka ca ni maa 5,000,000 ye minnu nana ta ka boli ka bɔ nin dugu in kɔnɔ n'o ye Floride mara ye États-Unis ɲɛmaw kɔni ma maa si jagoya k'i ka taa nka ni maa minnu kɔni y'a yamaruya k'a fɔ k'u bɛ taa u b'o olu ka lakana la sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ seba tɛ maa minnu ye o maaw la dɔw fana banna k'a fɔ ko olu tɛ taa o maa minnu ma sɔn ka taa jagokɛlaw b'olu la olu nana yira k'a fɔ ko olu sirannen don n'olu y'u kɔ don olu ye sɔrɔ fɛn fɛn kɛ dɔ kana sɔrɔ k'o suɲɛ olu kɔ wa ni nin fiɲɛ ta k'a lajɛ fiɲɛ jugu mun n'a bɛna tɛmɛ nin yɔrɔ in na ni an kama ouragan Irma an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a tɛmɛna Faransi yɛrɛ olu ka yɔrɔ fila min bɛ yen ni an kama Saint-Martin ani Saint-Barthélemy maa 10 olu de bɔnɛra u ni la o senfɛ a ka ca ni maa 290 ɲɔgɔnna ye n'olu ye i b'a ye k'a fɔ Birimanikaw ye siya minnu fana don an k'olu ma ko Orningansiw a yira k'a fɔ binganni wale de bɛ ka taa k'u sɛgɛrɛ u ka jamana kɔnɔ n'o ye Birimani ye k'a sababu kɛ ko silamɛw don u bɛ ka boli ka don dugu mun na bi o ye Bangladesh jɛmaw kɔni kelen don ka kuma a ko la kosɛbɛ an k'a lajɛ miniti kelen tɛ tɛmɛ ka sɔrɔ ni siya ye n'o Orningansi ye n'o ye maaw ye minnu i b'a ye k'a fɔ a caman ye silamɛw ye a dɔw bɛ don Bangladesh dugu kɔnɔ kuma mun nana fɔ ni maa ninnu fɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Birimani olu ka sɔrɔsiw de bɛ ka binganni wale ta ka silamɛw sɛgɛrɛ wa u kelen don k'u jalaki kosɛbɛ n'o sɔrɔsiw ye ko sɔrɔsiw bɛ ka taa ka t'u u ka sow jeni kuma mun nana fɔ jɛkulu fɛ an ko jɛkulu mun ma ko Human Rights Watch olu kɔni y'a yira k'a fɔ dugu kunturu tuma dɔ la sigida kunturu n'olu ye silamɛw ka yɔrɔ ye i n'a fɔ Arkan ani Montu ko wa ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko yen yɔrɔ jenina sɔrɔsiw fɛ Birimani ɲɛmaw
olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu bɛ ka nin baara in kɛ ka sababu kɛ u bɛ kɛlɛ de la maa minnu b'u dogo silamɛya diinɛ kɔfɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ u ka se ka dankari kɛ o bɛɛ lajɛlen na cogo min na a bɛ joakun 2 ɲɔgɔnna bɔ silamɛ 100 ɲɔgɔnna n'o ye Rohingyaw ye olu bɛ ka bɔnɛ u ni la ni sɔrɔsiw fɛ a kɛlen don sababu ye jamana minnu ni silamɛw ka ca yen kosɛbɛ k'olu ladimi Indonésie, Malaisie, Philippines maaw kɔni kelen don ka taama boloda bɔlɔnw kɔnɔ siɲɛ 1 tɛ siɲɛ 2 tɛ walasa k'a ɲini k'a fɔ fagali jugu min bɛ ka taa ka silamɛw sɛgɛrɛ o ka se ka dabila nin jamana in kɔnɔ cogo min na n'o ye Birmanie ye. TV Anwar filɛbagaw foli ni tanu an b'o ladi aw bɛɛ lajɛlen ma sabula sanga ni wagati n'an ye kunnafoni di aw b'aw sigi ka an ka kunnafoniw lajɛ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na.